Ninyanye Kuchala escrime bunagun kan open ep takolon flana kene kan kene mi sigira sibiri temene janvier kalon tletan segi san ba flani ngoni duri na siga so ligi Bamako ligi ani Kuchala ligi escrime kela muso tani nani ani chetani kononton de yuni rota a nyongodaw kunchele muso kunda alima damele ka Bamako ale de jonjon ta anga lame guno waratene bolo jonjon soroli la baraho ni do franga entraînement nga passé temene ni erreur do en soro championnat du Mali la maso ni do fra chesiri ga ntefe o erreur nyonga soro blé dans les jours à venir misaka fo comme amadigina wa ni Bamako wa bena amanye mbulu mais abinya wa muna amanye mune maska se soro ka jonjon ta ka ke première courage don menjalsa mi fa escrim ke ga se anga metri sera yaram na mfega temeye ale sera do anga metri tala Algérie ay médaille chama mabu fenen fega médaille sera gate mali ka fen Chekunda Suleiman Mahamadou Jire ka Bamako ale do jonjon takabo Kuchala nyekoro agela don mais ala rela sera kan jija ka jonjon min kintege amina kon ye mune foke kaska se soro expérience fitini membolo ni champion koro gera donc ñoo expérience de utiliser un adversaire sans faire ça ka seba amine Kuchala escrime ligi nyama sebu jara ko Kuchala era tumese ka joro folo soro a joro ka bo escrime era nane malla a bola ka ta dugu folo mina o Kuchala de a bole Bamako ka ta dugu folo mina o Kuchala de bon maintenant yoro a joro kan bo o yele o de kama joro ka bo en fait parce que a folo la on de faire Abdul Wahab Zurome Mali Escrime Fédération nyama ye fuli kerengren la se Kuchala ligi ma akala beniko nywana ani fana la foko Kuchala ka o kera deuxième ye non seulement en fille et garçon bon au fana femba de abaira ka foko be barad la alisa o ka continuer parce que Bamako ya damna Kuchala ye oh ni Bamako ye premier Kuchala deuxième ye Kuchala fa la ka première place au soro ba abaira ka foko be barad la barad ronde be mamuna fa quoi. Donc vraiment il faut que Walimando ola en tant que président nebe sewade aba ira ka fako jusqu'à présent anga sport be ka adopté capital régional au konana donc don natawla anga la ni miye région ka se ka Bamako ci jonjon dira akene kan VOA Bamara Togola Kuchala siaka Traoré kala selido a segine kana Bamako